Donc an bɛ bɛɛ bisimila bɛɛ lajɛlen k'i bisimila kunnafoni telima sanfɛ min présentélen don aw denkɛ ni aw balimakɛ fɛ Danbele Mohamed Kumatigi. Kunnafoni daminɛla an bɛna taa jamana kɔkan an bɛ kunnafoni daminɛ ni jamana kɔkan kibaru ye. I b'a ye k'a fɔ fɛn mun ye États-Unis ale ni Iran olu ka kɛlɛ kɔni a bɛ komi kɛlɛ in kɔni banna sabula u ye fɔ ka bɛn kɛ u bɛnna ko la ko minnu kan ka kɛ minnu kan ka fɔ minnu yɛrɛ ka ni juru sarali kan ka kɛ o bɛɛ lajɛlen kɔni bannen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ a tɛ fɛn in kɔnɔ kɛlɛ in kɔnɔna la u ka cɛba min sara n'o de ye Ali Hakimi ale ka laseli kɔni tun ma kɛ nka komi bɛn kɛra kow la Iranɛnw kɔni y'a labɛn fɛn mun ye kalo kura min bɛna jɔ n'o ye juillet kalo ye o tile 4 a ka laseli kɔni bɛɛ lajɛlen bɛna taa kɛ a fadugu la a fadugu n'o de ye Marche Hadi ye Marche Hadi kɔni ko in kɔni bɛɛ lajɛlen don ka taa yen k'a daminɛ juillet kalo tile 4 fo ka taa se juillet kalo tile 9 ma janaja ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen labɛnnen don k'a bila wa u ko k'u ma yafa maa si ka duwawu ma kɛlɛ in kɔnɔna la ni u ka gɛrɛgɛrɛ sera maaw ma jamana wɛrɛw ma k'u bɛ yafa deli kɛ bɛɛ lajɛlen ma ko ni Ala sɔnna ko bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Marshad fɛn mun ye u ka belebele a ka laseli o hukumu kɔnɔna donc hali ka bi an bɛ dɔgɔkun kibaru ale kɔnɔna la kunnafoni telima ale sanfɛ kunnafoni telima an bɛ taa Bamako Bamaɲare i b'a ye k'a fɔ an bɛ taa quartier min na o de ye Misabugu i b'a ye k'a fɔ Misabugu an balimamuso kɔni u taara ale bɔnɛ a ni na fo a ka so ko in yɛrɛ kɛra cogo di a tɔgɔ de ko Majakite a si bɛ san 16 la a yɛrɛ ye Buguninka ye nka ale kɔrɔmuso de n'a cɛ bɛ Misabugu ale kɔni bɔra Buguni k'a bɛna dɔ kɛ Misabugu a wulikun tɛ Bamako ye nka a wulikun ye k'a bɛ taa Damanda la a kɔni nana a bɛ kalo kelen ɲɔgɔnna bɔ i b'a ye k'a fɔ dimanche don an kɔrɔ yan san de nana Bamako Bamaɲare san in y'a sɔrɔ dugu kɔnɔ a kɔni nalen sabula olu yɛrɛ bɛ du min kɔnɔ du in nabannen tɛ ale nalen ale y'a sɔrɔ kɔrɔmuso kɔni n'a cɛ bi so kɔnɔ ale ma sɔn ka se a selen wɛrɛnda kɔrɔla la a ye fini ɲiginin ninnu bɔ waati min na k'i da k'a bi don suna dɔw de kɔni donna ka an balimamuso in kan olu kɔni ye a bɔnɛ a nin na nka ko in kɛlen ka ban i b'a ye k'a fɔ a balimamuso cɛ o de nana ka n'a sɔrɔ Majakite a kɔni kun cilen dalen a bɛ joli la ale ma sɔn ka fɛn fɔ a furumuso ye a taara sariyatigiw wele u nana u kɔni sɛgɛsɛgɛli boloda u y'a jira k'a fɔ yanni a ka bɔnɛ a nin na waati min na minnu donn'a kan olu kɔni u sera ma sabula u jɛra a fɛ u bɛɛ lajɛlen binna kan u nana ka o nɔ sɔrɔ a la nka ɲininkali bɛ yɔrɔ jumɛn jɔn de ye nin kɛ ninnu ye nin kɛ k'a da kun jumɛn kan o kɔni ma dɔn nka kabini o kɔni kɛra ko in kɔni kɛra taa wulila sunkalama ye bɛɛ lajɛlen bi kule la fɛn mun ye Jakite a si bɛ san 16 denmisɛnnin cini a kunkolo digilen ɲuman jabew dalen a labɛnw sabatilen k'a bɛna taa Damanda la ale ka Damanda kɔni o kɛra lahara ye ko min bɛ sen na fɛn mun ye finitigilamaw ye olu ko in tɛ bila tan u kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛliw u bɛ ɲɔgɔn na nka kunnafoni laban min n'an y'a sɔrɔ kunun kɔ an kɔrɔ u ko a bɛ komi somin kelen don maa 2 la o ye olu kɔni minɛ nka u m'u sɔn k'u bugunnatigɛ kunnafoni min bɛ yen sisan o de ye nin ye an bɛ dugawu dɔn kɛ Majakite Ala ka saya kama lafiya ye barabara dali kan nɔgɔya ni silamɛ fura an b'an to Kayi yan an bɛ taa Kayi kɛrɛfɛ Sajola a 80 km de Kayi i b'a ye k'a fɔ Sajola fɛn mun ye an ka tɔn minnu n'olu sigilen don ka sariya ko ninnu minnu bɛ ka sariyaw bato minnu tɛ ka a bato n'o ye DGCC maaw ye u kɔni taara Sajola ani Kurikoto i b'a ye k'a fɔ station 11 u ye olu kɔni bɛɛ lajɛlen datugu yɔrɔnin kelen ka da min kan a na kɛ u tɛ ka sariyaw labato a na kɛ faso ye min fɔ sariya minnu kan ka labato a na kɛ taji da ye i b'a sɔrɔ u bɛ ka fɛɛrɛ kɛ cogo dɔ la sariya ma min fɔ DGCC ma olu kɔni ma don 2 la fɛn mun ye Kuriketo lamini ani Sajola lamini station 11 u y'a bɛɛ lajɛlen datugu wa a ti dayɛlɛ f'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ bɔgɔ jɛnnen kan ka kuma fɔ kuma min bɛ faamu sariya min kan ka boli kan n'olu bol'u kan waati min na station ninnu kɔni bɛ sɔrɔ ka dayɛlɛ an bɛ waati min na i ko sisan Kayi donc hali ka bi an bɛ kunnafoni telima an b'ale sanfɛ kunnafoni telima an bɛ tɔ Mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen n'a ma ɲa bɛn kɛra kan k'a fɔ ko motobaw tɛ boli dugu kɛrɛfɛ dugu la u hali n'u bɛ boli duguba kɔnɔ kilométrage hakɛ dɔ bɛ u tɛ se ka bɔ duguba kɔnɔ ka taa n'a ma ɲa bɛn kɛr'o kan a tilala k'a fɔ tuguni k'a fɔ ko o moto kelen minnu n'a b'an bolo ko k'a immatriculer k'a bugunnatigɛ sabula minisiri mun bɛ yen n'ale ka baara bɛnnen bɛ sirabako o hukumu kɔnɔna ma n'o de ye madame Danbele Madina Sɔ a kɔni a wulila a ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka ɲininkaliw kɛ ka maaw ɲininka kosɛbɛ kosɛbɛ ni ka maaw hakilina ɲini k'a dɔn a yɛrɛ k'a fɔ ko bolifɛn fɛn fɛn n'a bɛ ka boli faso Maliba in kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bugunna kan ka tigɛ n'o ye plaque d'immatriculation ye o matriculation in ko maliyɛn bɛɛ lajɛlen de kan k'a sara sabula n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn mun ye CFA wari 2,400 k'i b'o sara nka o k'a sɔrɔ vignette b'i bolo o k'a sɔrɔ fɛn mun ye certificat de nationalité o b'i bolo a n'a sɛbɛnfura wɛrɛw bɛɛ lajɛlen Madina Sɔ kɔni y'a gɛlɛya
k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi sariya min n'a a bɛ ka fɔ tan maa o maa n'i m'a labato ayiwa gɛɲɛ kɔni bɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ n'o ye minnu tɛ sariya bato maa o maa n'i ma sariya in kɔni labato i m'i ka moto bugunnatigɛ kɛ sɛbɛn minnu fɔra i ma se k'olu dilan i k'i sigi n'a ye fɛn fɛn n'a y'i sɔrɔ i yɛrɛ y'a laɲini an bɛ waati min na i ko sisan hali ka bi kunnafoni telima an b'ale sanfɛ kunnafoni telima an bɛ taa sidafiriki fɛn mun ye i b'a ye k'a fɔ kabako min kɛra sidafiriki a ye maaw dabali ban o kamana na fɛn mun ye sidafirikɛnw ka peresidan n'o de ye Seri Fosa a kɔni a tun y'a fɔ sidafirikɛnw ye a mɛnna ko bɛɛ lajɛlen ka sɛbɛn ta jamana ye sariya minnu fɔ ka sɛbɛn minnu ta ko bɛɛ lajɛlen ka sɛbɛn ta i m'a kɛ dunan ye i m'a kɛ dugulen ye jamana ye sɛbɛn minnu ɲini ko bɛɛ lajɛlen k'a ta nka i b'a ye k'a fɔ fɛn mun ye dimanche don an kɔrɔ yan a ye wulikajɔ boloda maa o maa de bɛ yen n'i ka sɛbɛnfuraw kɔni dafalen tɛ a ye bɛɛ lajɛlen refoulé a ye maa min refoulé o don a bɛ t'i jɔ maa 2000 maa 770 ani kɔ a ye o bɛɛ lajɛlen kɔni refoulé ka bɔ sidafiriki ka tila ka kangarida k'u ye ko nin t'a bannen k'a bɛ don sidafiriki womisɛnnin bɛɛ lajɛlen na maa o maa de bɛ yen n'i ka sɛbɛnfura kɔni dafalen tɛ i ye jamanaden ye i tɛ jamanaden ye ale mago t'o la nka jamana ye sɛbɛnfura minnu ɲini ko k'a dilan a diyagoyalen de k'a dilan n'i m'a dilan sariya ye min fɔ o bɛ k'i la an bɛ waati min na ko sisan sidafiriki donc hali ka bi kunnafoni telima an b'ale sanfɛ dɔgɔkun kibaru kunnafoni ma sama ka taa Tɔnbɔkutu n'an taara Tɔnbɔkutu i b'a ye sɔrɔdasiw ka kulu min bɛ yen n'a bɛ f'a ma ko secteur 3 dugukolo ko secteur 3 dugukolo ko i b'a ye k'a fɔ u ye baaraba de lamaga Tɔnbɔkutu i b'a ye k'a fɔ u ye mobili 2 de lajɔ mobili minnu kɔnɔna tun falen don moto Audini ni Apsoniki la a falen don tɛp ɲininkali bɛ yɔrɔ min na o kɔni kɛlen ka samisɛnnin tigi chauffeur ni a nɔfɛmaw la u kɔni ye maa 4 sɔrɔ ka o minɛ o maa 4 minɛlen chauffeurkɛ ɲininkara ko ayiwa k'a dun bɛ cogo di chauffeurkɛ m'a sɔrɔ ni kuma ye a ko ale ye ciden gansan de ko moto ninnu dira ale ma sabula ale ye transporteur ye k'a ka taa n'a ye ɲininkali kɛra a la ko moto ninnu kan ka taa min u t'a fan ma dɔn moto ninnu bɔra min o ma dɔn moto ninnu yɛrɛ bɛ taa di jɔn kelen de ma o fana ma se ka dɔn u kɔni y'u saisi an bɛ waati min na ko sisan a ŋunuŋunu kuma yɛrɛ bɛɛ k'a fɔ moto fɛn fɛn n'a minɛna moto minnu minɛna ka tɛmɛ ko fɛn mun ye k'u bɛ taa ka di an ka sɔrɔdasiw ma an bɛ waati min na ko sisan u ye moto minnu na moto ninnu bɛ t'u jɔ fo moto 50 ani kɔ nka i b'a ye k'a fɔ yan'o ka ci juin kalo tile 11 don u ye moto dɔw minɛ ni moto ninnu ɲɔgɔn na a taara jɔ fo moto 100 ani kɔ ɲɔgɔn la i b'a ye k'a fɔ fɛn mun ye opération secteur 3 dugukolo ko an b'u fɔ kosɛbɛ dan tɛ foli min na fɔ min ye état major des armées n'o de ye son excellence monsieur le président Assimi Goïta a kɔni y'u fɔ kosɛbɛ k'u waleɲuman dɔn ko faso ko k'i mana fɛn fɛn kɛ faso ko la k'i y'a k'i yɛrɛ ye a ye nin kɔni fɔ sɔrɔdasiw ye sɔrɔdasiw nisɔndiyara ka bɛn ni nin ko in ye an bɛ waati min na ko sisan donc hali kabi kunnafoni telima an b'ale sanfɛ kunnafoni ma an sɛnsɛn ka taa Bafulabe cercle la n'an taara Bafulabe cercle la kɛrɛnkɛrɛnyara dugu min bɛ yen n'a bɛ f'a ma ko Futuba yɛrɛ bɛ commune min na a bɛ fɔ o de ma ko commune de Ɲanbiya ni Ɲanbiya tɔgɔ fɔra a b'an hakili jigin Sitakɔtɔ a b'an hakili jigin Lɛnkɛkɔtɔ i b'a ye k'a fɔ nin dugu in mun filɛ nin ye Futuba sanpɛrɛn kɔni a ye tiɲɛniba kɛ an balimamuso dɔ kun sabula sanpɛrɛn jiginna an balimamuso ka du kan ka du in kɔni bɛɛ lajɛlen tiɲɛ so fɛn fɛn bɛ yen so in kɔni bɛɛ lajɛlen binna nka min ye tare an balimamuso ye ale tun n'a denmuso de bɛ yen fɛn mun denmuso in bɛ san 8 ɲɔgɔnna la nka basi foyi m'u sɔrɔ basi foyi ma den sɔrɔ wa basi foyi ma ba yɛrɛ sɔrɔ nka fɛn mun ye soko ye Futuba kɔni an balimamuso in a ka soko kɔni banna nka a tilala k'a lakɔlɔsi k'i b'a ye k'a fɔ san o san ni samiya donda sera Kayi mara la sanpɛrɛn ka teri ka tiɲɛli kɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na i b'a ye k'a fɔ o sanpɛrɛn kelen ni tiɲɛli kɛ an fɛ yan a y'o tiɲɛli kelen de fana kɛ Yɔrɔsokaw fɛ yen i b'a ye k'a fɔ o tiɲɛni kɛra don min na a bɛ komi a y'a ladi ɲɔgɔn ma faso Maliba in kɔnɔ nka kɛrɛnkɛrɛnyara Kayiba Jabatɛ o bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi sabula samiya dondaw fɛ sanpɛrɛn ka teri ka tiɲɛni kɛ o bɛɛ lajɛlen k'i hakili to yɛrɛ donc sanpɛrɛn kɔni jiginnen an balimamuso in ka so kan an bɛ waati min na ko sisan dugulamɔgɔw ye baara ɲumanba kɛ sabula u farala ɲɔgɔn kan u y'a dɔn k'a fɔ ko sigiɲɔgɔnya ko nafa b'a la ko sigiɲɔgɔnya maa ka ko y'i sigiɲɔgɔn ye ni ko y'i sigiɲɔgɔn sɔrɔ k'a fɔ ko a y'i yɛrɛ sɔrɔ dugulamɔgɔw kɔni farala ɲɔgɔn kan k'an balimamuso ka so jɔ k'a d'a ma a kɔni yɛlɛmana so in kɔnɔ an bɛ waati min na ko sisan a kɛra i n'a fɔ ko sanpɛrɛn jiginna so min kan nin tɛ nka nin bɛ mun de kɔfɔ bɛɛ ani kelenya ani koto ɲɔgɔn ta la nin bɛ o de kɔfɔ donc hali ka bi an bɛ kunnafoni telima an b'ale sanfɛ kunnafoni telima b'an sɛnsɛn ka taa Kerena n'an taara Kerena a bɛ Jɛnɛ kɔfɔ sabula Kerena ni Jɛnɛ o ye kilomɛtiri 45 ye i b'a ye k'a fɔ an ka finitigilamaw n'o y'an ka sɔrɔdasiw ye u kɔni ye bombardement min kɛ jugu kan jugu min n'ale tɔgɔ ko Umaru Bari u b'a wele ko cɛ kelen tɔgɔ caman dɔw b'a fɔ Umaru Bari dɔw yɛrɛ b'a fɔ Umaru Kerena Kerena in dara la sabula a bɛ yɔrɔ min yen de tɔgɔ ko Kerena nka tɔgɔ min b'a ka wolosɛbɛn sanfɛ o de ye Useni
bari mawdo ye fulakan o kɔrɔ ti dɔwɛrɛ ko belebeleba a n'a ka belebeleba cɛ ɲa ka juguya damina kabiri lawale i b'a ye k'a fɔ fɛn mun ye depuis musaw bɛ mali la waati min na a tun bɛ wulu nɔfɛ a ka kaana gɛlɛya n'a ka juguya u y'a ta ka taa bila jihadisiw fan fɛ ka ɲɛmɔgɔya d'a ma o ɲɛmɔgɔya dilen a ma a ye degun lase mali kɔnɔ fan caman ma a y'a daminɛ sikaso ka bɔ sikaso ka taa yɛrɛ sɔrɔ burukina a ye degun lase maa caman de ma mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na nka i b'a ye k'a fɔ ko in kɔni daga bɔra an da la ka sababu kɛ an ka finitigilamaw ye kɛrɛnkɛrɛnyala an b'a fɔ ko Sadio Kamara min fatura an ka ministre de la défense n'aw hakili b'a la an delila k'a fɔ kunnafoniw na ka tɛmɛ a na ni drone Akensi minnu ye Mopti mara la ni maaw hakili b'a la o drone Akensi ninnu de kɛra sababu ye o kelen de kɛra sababu ye ka nin jihadiste belebele a n'a ka équipe k'a daga bɔ an da la hali n'o y'a sɔrɔ Sadio Kamara ka fatuli a dimi bɛ an dusukun na halisa an b'a dɔn k'a fɔ nin waati na dimi bɛ ka bɔ dɔɔni dɔɔni sabula minɛn minnu nali kɛra ale sababu ye o minɛn kelen bɛ ka juguw ta tiɲɛ an bɛ waati min na i ko sisan. Kunnafoni telima an b'ale sanfɛ kunnafoni ma sama ka taa Gambi n'an taara Gambi an bɛ taa Gambi kungo kɔnɔ dugu dɔ la nin ko in kɔni kɛra dabalibanko ye dugu in na i b'a ye k'a fɔ an balimakɛ min bɛ yen n'o ye an fa ye parce que dutigi don ale a dencɛw ka ca tunga fɛ kosɛbɛ nka i b'a ye k'a fɔ a denkɛ dɔ bɛ yen o kɔni nana muso furu la waati min na o kɔni y'a ka muso ladon u ye kalo 3 de kɛ o bɛ ɲɔgɔn kan o kalo 3 in kɔnɔna la fɛn mun ye burankɛba in a tora ka muso in tantu kosɛbɛ ka to k'a wale ɲuman dɔn ni ka to k'a ka ɲumanya f'a ye jaja ko in kɔni bɛɛ lajɛlen kun ye dɛ ale denkɛ ma ta ale ka se ka place sɔrɔ denkɛ in taalen ma sisan tunga fɛ muso in kɔni tora yen jaja muso fɛn fɛn furulen bɛ du in kɔnɔ a y'a lase a bɛɛ lajɛlen ma sabula n'i donna a bɛ fɔ de ko n'i bɛ don nin du in kɔnɔ ko donkan don a kɔni a y'a essayer k'a lase kɔɲɔmuso in ma kɔɲɔmuso in ko k'a ka sabali k'u ti kɔ kɛ ɲɔgɔnma ye n'a ma ɲa o bɛ tɛmɛ ale ni maa cɛ o kan ka tɛmɛ ale n'a furukɛ de cɛ ale furukɛ dun t'ale ale buran de don a ka sabali nka a ma sɔn i b'a fɔ ko ala ka ko semaine in kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ don dɔ kɔni nana sufɛla la funteni bɔra kosɛbɛ buramuso in ka da yɛlɛlen burankɛ in de ala minɛ ka don k'a bɛ taa buramuso in kama a kɔni taara a y'a essayer k'a bɛ bi a kan a kɔni a y'a la sabari buramuso fanga ka bon n'a fanga ye buramuso in kɔni y'a sama ka na n'a ye du kɛnɛ la u kɔni y'u kɛ ɲɔgɔn kan a ye burankɛ in ti kosɛbɛ k'a sɛbɛkɔrɔti muso o muso n'i bɔra ka na ka n'i ɲɛ da ka na burankɛ in sɔrɔ muso in bolo bɛɛ lajɛlen bɛ segin ka t'i da i ka so kɔnɔ o don kɔni a ye cɛba in ti k'a ti fo ka kunnafoni b'a fɔ f'a y'a bolo fa bɔgɔ la k'a ka da in kɔnɔ a kɔni y'a ti kosɛbɛ ko ni o bɛɛ bannen buramuso kɔni taara don a ka so kɔnɔ cɛ bɛ cɛya kan fɔ la a seginna ka bɔ a kama tuguni ka n'i yɛrɛ d'a ma k'a ti fo k'a da bɛɛ kɛ joli ye o kɔni o kɛlen ma a donna a ka so kɔnɔ ka taa dugu jɛlen maaw nana k'a fɔ k'u bɛna kumalasigi la nka muso in kɔni ale ma a sigi ni kuma ye dugu jɛra an balimamuso kɔni a y'a ka a bɛ se ka taa ni minɛn fɛn fɛn a y'o minɛn in bɛɛ lajɛlen ta ka taa a faso la ni kɔni de kɛra Gambi an kɛrɛfɛ wulakɔnɔ dugu dɔ la an bɛ waati min na i ko sisan d'accord nin de kɛra aw tulo ni aw garijɛgɛ ye kunnafoni telima ale sanfɛ nka aw bɛ to